ay ngoni mandugo ilawo nya jele fi ngu bita enti sama o ni o sama ika ko bi yere bulu chawo nguranda to ni ngasuma wa mfle ko de fi ko ni ya sama ika ko bi yere bulu tinyara la awo ala ka ni sababa amin ala ka amina ko benno ko ya ala ka hero chaya amin ala ka demeke halibi ya rabbi ama e benga fuli fo ngoroke awo kanam sise aklobana ni watina sise be fo anga fuli beka nyeshama ka sise na nye sise fo ambe fuli ani tonni awo amba lasi sanga ani wati osobe minye alu karanyara bada alu be fo ka walinyuman do osobe afana ye andeme bajje kule wa ambe min vana fo en partenaire do abana sikatala voilà senar obefu senar agence medina ngoroke de b yusuf maiga abi fo ka walinyuman do sanga ani wati sikatala o de strategala ni ko jenyogo ya collaboration na fm minye awai do ambe fuli la se kanam sisema abi fo fuli la se alu karanyara wallahi sisebe fo ndo ne o kuma na sa kuna funu de chama tambulwa achama mais ne be fe ka min don awo ne ko mundun gilina do bi na page 120 dron awo ki ala bulo ka bagima ki neni ne ni yere de yan talay wa ne ni de kadanye wa mundun gilina ou bien ki bisigi dron ka bagima wa awo do bulo ku lemi shikui ani ka ko da sa de e kon bi bagama di abana ka wuli dro ka mo doya nyama nunu do ko ni hashimi mandiyel karsa beni kumulena tewa abana aw nyi joni balika tay kumulena la mashi person abada aw ngom maliko di wa mbang haklina dini ambo fo doya ma robe mi ay abijuga baba dama biun awo ambe contrôle la femme befe osobe ni ya akedron idai ka ko kelen abana bloqué tout foni tarika page sa avec adore fo abana no te dora fm page te ayete na te dora fm te page facebook yo no fm ya radio di page facebook ba bulu site web ba bulu abebe nura fm on na afrique bi chike o tableau la akuma ka chade nyima ali ulujugu ka manganchi ate sugu jo baliwu sikatala awo ala kan ni sabobe ndo ko mo kala be on sabati ni ala sona ma soni be mi ne ga juruye ambe na labla ali ala ka je ana limana amina nyosoro yano chesa kuna funi ambita nai angata kuna funi mimbata abibo sebe ngono sebe min nanga ma ko nouvelle horizon ali kuma mbe kuma na minga o ti dore nya awai ka do wuli ka joni chesiri mimbe na kumbi wele ko assise national no yesi ka foye assise national de la refondation ANR ndo abara kunjera akira abekera kunu la nyini u chama mbi minu ngoni bulu dara awai kado jamana ngono ambi fengele minvo jamana kono dewi assise national keneka maminu kumbe ulu la nyini kulugirimba minge ode ka fo transition doka faraka ka damene kalu woro foka tase sanduru awai kado ulu misalu minu mbisika ke awai kado fara transition ka sa min ye constitution kura transition o baro bisika ke sa min ye kala taw ye ulu fana bisika labe be ani kelinya kono akoni ya jatemine iba o te kuma nyogo ya isawa hakili na uni kuma folim anni nywanye ikaro ka fa ko ni agwana ko sobe sabu minya awai kado jekera ni dowi bangera ni dowi nwan sama ukera dowi position tanti bwaka dowi jatemina uke ananyo nan chama do fana na ka faranga undabo kle sababu nyongo do faso do mbi nywana to boxe sini boxe toto nanzara ko fola le linge sale se lave en famille ambe nywambulo nga ambanga suba dengo mbi wele ko centre international de conférence de Bamako CCB do werete ko hakli naw nimirna ko lu laje ko lu fara nywanga assise national de la refondation o keneka soro ka boni fengilinyi ka jira bela jerelina nyedo awon ben nyon boxe nyedo awon ben nyon sama nyedo bembal yawo awai kado bisoro awon ni nywanje ngani mbebi ke dude kono ma mi mbi bo kenema ambo de jira bela jerelina wa ambi baraka ni odi dirga ba ko assise national akunje yoro adamene na kalu kle muga ani wolon vla no décembre kalu ka kunje kalu kle bisaba no kera ambulu kunui ndo de siratikala shoni sigira fenja manga ga fenja mamba mi shoni sigira ka abini ka livre bo fo fere ka ke doni akai yalma malien de ko sika famille sorala malien de ko siku ka tanu ka bla ko siku sorala atitanga ga ala kuma ba do be parti politique minnu be na kembe ba fo ko marbatiga min mana doni soro be ko wuli ka joke ka ta parti politique ka to sigi singa wa adole ne jetimine ke ni kala taw kera halu ka du kono mo awai ka do ulute vote ko ka laje o ka dabla o temene ngo ka boy min ye charti min be na be parti politique yere na bu kungle daw ko fo fere ka nyini awai ka do yel makado ulu kola chef de file de l'opposition o min no ku sigile do na nyama ya kumbe sumela bulu ala fere ka laje o fana o ka sinje ako temene ngo ka boy min
away ka dɔ anw ka jamana cakɛda ba minnu be n'o ye institution yi ka lajɛ fɛɛrɛ ka ɲini olu la dɔ ka bɔ away ka dɔ olu fana na min ye away ka dɔ hali bi cour constitutionnel o fana kan ka yamaruyaw sɔrɔ a kan ka baaraw kɛ cogo minnu na o fana ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na a ko ka wuli ka jɔ kɛ min ye away ka dɔ min ye Sénat ye Sénat o min fana be n'a b'i n'a fɔ député bulon ɲɔgɔnna o ka lajɛ o ka sigi sen kan Cour des comptes o fana ka lajɛ o ka sigi sen kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye fasodenw ye o ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka se cour constitutionnelle la ka se k'u ka kow bɛɛ lajɛlen ko ɲɛnabɔ dɔgɔ nin bɛɛ bɔlen kɔ yen min ye fasalikɛba hali bi a ko away ka dɔ assise nationale kɛnɛ kan a jirala bɛɛ lajɛlen na anw ka kan minnu be yen ni away ka dɔ anw bɛ k'a fɔ ta bamanankan kɔrɔbɔrɔkan filakan midana ni fulfulde bɔbɔkan min ye away ka dɔ biyangakan a fɛn fɛn de be yen n'o ye kan ye dɔgɔnɔkan a bɛɛ ka lajɛ ka don ba la min ye away ka dɔ an k'a lajɛ an ka se ka baaraw kɛ ni o ye Malikura a b'i n'a fɔ Sénégal a b'an fɛ yan président b'a ka discours de kalan n'a y'a ka wolofokan n'a ko c'est pourquoi aujourd'hui le Sénégal on a essayé de voir pour que vraiment le pays là puisse marcher man doko anandabala vous avez compris la sura do fo wolofokan na vous avez compris mbika an fana fɛ yan ni y'a bugɔrɔ dɔn i bɛ sɔrɔ ka bamanankan don a la i b'a bɛɛ don ɲɔgɔn na o de jɔ dɛ tubabukan jɛlan fɔ bilen o banna Malikura sukura a ka cogo di karamɔgɔ Sambu donna kan dɛ o ka di a na bɛ ni mun ye wari ya nalen ninnu wari b'e bɔra dɛ sɔngɔ nana di a ka kalanden ma ale fana bɛ to k'a ɲagari kɔrɔbɔ de banna ni kalanden komi ko parce que ko Basigi nin ye dɔ di anw ma ale fana bɛ na a ka kalanden sɔn a banna i bɔra i kana an tɔgɔ fɔ yan bilen dɛ an tɔgɔ kana fɔ yan bilen an bolo bɔra i bolo kɔnɔ sisan baasi tɛ nɔgɔ min ye nin ko in n'o bɛ assise an ka Sambu fo k'a Kulubali hali bi min bɛ tali kɛ yɛlɛmaliw la minnu kɔni n'olu bolo dan bɛ kosɛbɛ away k'a dɔn min ye jamana ye hakilina min bɛ an na n'o ye pays laïque ye o hali bi o ka sinsin baara ka kɛ ni o ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye away ka dɔn fɛn caman fɔra koyi a ka lajɛ anw ka sariya sunba min bɛ n'o ye loi électorale ye away ka dɔn o fana fɛɛrɛ ka kɛ a yɛlɛma don a ko caman na min tɛmɛna ka bɔ yen organe unique indépendante de gestion des élections away ka dɔn o min kuma bɛ sen na o kana kɛ kuma dama ye koyi o fana o ka sinsin fichier électoral o ka kɛ away ka dɔn anw fɛ yan jamana in kɔnɔ yan carte biométrique o ka kɛ ka se ka kɛ away ka dɔn ka kalataw ta ni kalata sɛbɛn dɔw ye minnu fana away ka dɔn n'u ni informatique n'o ɲɛnabɔlen don a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛɛrɛ ani dabali ka kɛ hali bi min ye away ka dɔn jamana kɔnɔden minnu bɛ jamana kɔ kan olu k'a lajɛ kalata min bɛ yen n'o ye député kalata ye o fana sen ka se ka don a la o ka se ka kalata i n'a fɔ tɔw fana bɛ kalata cogo min parce que ko hali bi kalata min bɛ nalen n'o ye élection présidentielle min ye away ka dɔn o ka lajɛ o ka labɛn nka min ye élection présidentielle yanni o ka kɛ municipal n'o bɛ député ka kalataw ko fɔ o ka kɛ away ka dɔn yanni o cɛ conseil national des autorités religieuses traditionnelles away ka dɔn o fana ka kɛ joona o ka sigi sen kan o bɛ mun ko fɔ anw ka diinɛ tigilamaw anw ka away ka dɔn kokɔrɔ dɔnbaw anw ka jamana min ye dugutigiw ye a bɛɛ fana ka jɛkuluba kelen sɔrɔ away ka dɔn bɛ sigi jɛkulu min kɔnɔ parce que b'a ko a ko hali bi min ye nin ko in ye away ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ constitution away ka dɔn n'o ye jamana sariya sunba ye o lahaliyaw n'o hakilinaw n'o fɛn minnu bɛ yen o bɛɛ lajɛlen fɔra k'a da kɛnɛ kan yalasa yɛlɛma bɛ se ka don olu la cogo min parce que b'a ko élection crédible kalata jɛlen don ni away ka dɔn bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ away ka dɔn o ka labɛn jamana in kɔnɔ an bɛɛ sago y'o de ye o dun tɛ se ka kɛ garagara la cogo la koyi o de y'a to transition away ka dɔn maa minnu bɛ yen ni olu tun bɛ assise in kɛnɛ kan a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u jɛra ni min ye o de ye k'a fɔ transition waati ka d'u ma min bɛ se k'a to u bɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban ta ye k'a daminɛ kalo 6 n dɔgɔ ka taa kuncɛ san 5 la o tun ka 6 in bɔ a la o a ma fɔ 6 dɛ a fɔra k'a daminɛ o la de a bɛ se ka kɛ san 2 ye a bɛ se ka kɛ san 3 ye a bɛ se ka kɛ san 5 yɛrɛ ye siga t'a la nka o kun ka kelen fara fasiya a banna a k'a fɔ dɔrɔn a kana kɛ fɛn min bɛ maaw tɔɔrɔ dɔrɔn a banna san 2 san 3 o ka fara a kan baara ka kɛ nin labɛnw ka sabati a banna mais san kalo 6 fo ka taa se o fana munumunu ko bɛ caya a munumunu ko bɛ caya parce que b'a ko a ko di terrorisme away ka dɔn n'o ye bamaciwaleya tigilamaw o kɛlɛli away ka dɔn anw fɛ jamana in kɔnɔ ndɔgɔ o ye fɛn ye fɛn min ni away ka dɔn a wulikajɔ kelen don a nɔfɛ o dun tɛ taa cogo si la ni jamana kɔnɔdenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔsiw n'olu ma sɛbɛkɔrɔ jo loi d'orientation et de programmation militaire o ka sigi ba la o ka don ba la baaraw ka kɛ nka nin sen a ko ka informatiser a ɲuguɲugu ɲɛ a ɲagaɲaga a bɛɛ ka se ka lakodɔn yalasa min ye anw ka force de défense et de sécurité n'o bɛ FDS n'o b'o ko fɔ olu ka se k'u ka baara kɛ
kɛ ko ɲuman na n tɔgɔ bɔlen kɔ ye min ye away k'a dɔn formation spécialisée away k'a dɔn an ka cɛdenw u ka labɛn u sɛbɛkɔrɔ jo min ye away k'a dɔn u dama labɛnni ani u dama joli a bɛ se k'a to hali bi an bɛ kɛlɛ minnu nɔfɛ an bɛ away k'a dɔn sebaya min nɔfɛ o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo n tɔgɔ bɔlen kɔ ye fɛɛrɛ ani dabali away k'a dɔn hali bi o de bɛ ka laɲini ko ye k'a lajɛ min ye away k'a dɔn jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen n'o sigira min ye away k'a dɔn jamana cɛmancɛ bolo fɛ o fan wɛrɛ fɛ o marifa b'a fɛn fɛn bolo a kɛra sema ye o a kɛra nabasare ye o a kɛra fila jɛkulu ye o a kɛra kɔrɔbɔrɔtɔ ye o a kɛra sunɔf a tɔn fɛn fɛn bɛ yen ni marifa de b'u bolo n'u ko k'olu ye milisiw ye a bɛɛ ka marifa ka minɛ a banna a ban k'a bɛɛ disu a banna jɛkulu k'a bɛɛ ci k'a bɛɛ ci kosɛbɛ a banna k'u ci dama tɛ koyi u ka maa minnu bɛ yen n'o bɛ jɛkulu kɔnɔ a bɛɛ ka sugandi ka don armée la a banna fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sɔrɔsi ye an k'a bɛɛ ta a banna k'a bɛɛ don sɔrɔsi k'a bɛɛ don armée la ayiwa fasiri a ko di a ko hali bi n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min wa nin yɔrɔ in de sa nin yɔrɔ in ka ɲi dɛ awɔ installer le service militaire obligatoire SMO à partir de 20 ans n dɔgɔ n'i ye san 20 sɔrɔ ka ban yan i bɛ taa kan kɔnɔ dɛ o fana de sigilen don a ye tɛmɛna san 20 anw t'o la kɛra an denw ye awɔ an denw de bɛ taa san 20 baba bɛ jigin i kɔ maa bɛ jigin i kɔ a banna i bɛ taa kan kɔnɔ service militaire obligatoire cɛ hawla n dɔgɔ kuma filɛ dɛ n ko fɛn in ye malikura min bɛ ka fɔ terrain wulila a b'o sira yɛrɛ de fɛ terrain wulila koyi awɔ Ala kibaru ni mun bɛ don ka don dɛ n'o tɛ terrain wulilen de filɛ nin ye n dɔgɔ ne terrain wulila dɛ président min bɛ yen n'o bɛ away k'a dɔn colonel Asimi Goïta ko fɔ a y'a jira k'a fɔ assise nationale min filɛ nin ye fasodenw kunkilenna de don fasodenw hakilina de don fasodenw ka laɲini de don assise away k'a dɔn ko kɔni kɛra sababu ye maliyɛn denw away k'a dɔn gɛlɛya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ tɔɔrɔ min b'a ni ɲɔgɔn cɛ an kunkilenna a n'a hakilina ye min ye an bɛɛ ka don so kelen kɔnɔ k'o bɛɛ batiri an ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ ka fɛn kelen bɔ bɛɛ bɛnna bin kan a ko chef de l'état jamana ɲɛmaa n'o bɛ away k'a dɔn Asimi ko fɔ a ko away k'a dɔn ale nisɔndiyara kosɛbɛ ko maliyɛn denw ye baara min kɛ nin ye a baara in away k'a dɔn ko a ɲɛna kosɛbɛ janko tɛ u ye sɔni sigi fɛn minnu kan a bɛ anw ka malikura a b'o de ko fɔ nka a y'a jira k'a fɔ fasodenw k'a dɔn olu cɛ sirilen don ala sɔnna ma olu nakun de ye malikura in ka ɲɛnabɔ a bɛ jɔ a fɔ k'u bɛ na away k'a dɔn fɛn wɛrɛ la ayi o kuma tɛ Masirike b'a ko a ko hali bi nin ko in min filɛ nin n'o bɛ assise nationale ko fɔ ko Asimi y'a jira k'a fɔ tɔɔrɔ min bɛ anw kan gɛlɛya min bɛ anw kan yaba min bɛ anw kan an y'o de bɔ nin cogo in na ka se k'a da kɛnɛ kan nka hali bi a ko maa minnu bɛ yen n'olu welela n'u ma se ka na n'u ma sɔn ka na u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na ko bi u k'a faamuya jamana in bɛ taabolo min kan jamana in away k'a dɔn hakilina ni kunkilennaw de don ni ala sɔnna ma miirina ni fɛn minnu bɛ yen a bɛ taama bɛɛ lajɛlen kan jagoya wa a bɛɛ bɛ baara kɛ a kɛcogo ɲuman na Masirike b'a ko a ko nin bɛɛ bɔlen kɔ ye assise nationale u y'a jira k'a fɔ min ye away k'a dɔn u bɛ baara de kɛ min bɛ se k'a to ordre constitutionnel CEDEAO n'a tɔw bɛ ka min ɲini olu baara u bɛ se ka sinsin cogo min u y'a jira fana nin ye kɛnɛ ye ka communauté internationale k'u fo CEDEAO a bɛ wulikajɔ min na k'u fo k'a ɲini u fɛ hali bi away k'a dɔn ani an kɛrɛfɛ jamanaw u ka Mali dɛmɛ u ka malidenw dɛmɛ min bɛ se k'a to Mali bɛ taa ɲɛ Basiri a bɛɛ tɛ se ka fɔ koyi n'an ko an b'a bɛɛ fɔ an bɛ tile bɛɛ ban ala yan bi sabu assise nationale laɲini minnu kɛra a kɔnɔ faso k'a daminɛ kun fo kun a bɛɛ de laɲinina kɔnɔ nka min bɛ mɔgɔw intéressé kosɛbɛ o de ye san joli transition bɛna joli kɛ yan san joli bɔn o fana kuma fɔra o ko fɔ m'o ye n'o bɛ carte ni na ko fɔ o fana bɛna lajɛ o fana bɛna waleya nka Fasirike ba ale m'o k'a kɔnɔ o de y'a to ne fana hakili m'o ye ala k'a ni sababa bɛn Nouvelle Horizon nin y'a ka Fasiri ye Toguna A Traoré u ka bidon bɔli i bonya b'a la ɲɛma bonya a diyara n ye mun ye Fasiri ye indépendant ne ba ale sama ka gɛrɛ na article 1 filɛ a kɔnɔ n bɛ k'a d'i ma i bɛ k'o bila a ɲɛ b'a la komi ale b'a minɛ de k'a bila yan n bɛ sɔrɔ ka indépendant yanni kana ɲina bisimila yanni n ka ɲin'a kɔ wala sɔnni kana ɲin'a kɔ awɔ indépendant ne ba ale sama ka gɛrɛ na an mun kuma na kɔnɔ o de ye Musa Sayon Kamara Musa Godi Musa Sayon Kamara a ko mun ye ba Maliba ye n'o b'an ka jamana kofɔ ko an kɔni bɛ don min na ko bi miirina ni hakilina mun talen filɛ ni assise la tan ko ɲɛma ko a bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni ka na ni gɛlɛya dɔ ye jamana yɛrɛ kɔnɔna la a k'a ja fo ka taa bila mun ye sanction internationale n'a bɛ diɲɛ jamanabaw ko fɔ olu kɛlen bɛ ka ɲangili mun ta ni ka jamana in sɛgɛrɛ ko a bɛ sɔn ka taa o sira o fɛ aw bɛ hali bi kosɛbɛ Musa Sayon Kamara waati saya joli ka jɔ ka toli jɔ koyi aw bɛ ye de hali bi sanction
an kɔni tɛmɛna sanction amena kosɛbɛ a ko mun ye assise nationale de la refondation de l'état o baara mun n'a kun bolodalen don ni tile 3 in kɔnɔna la ni a daminɛna mun ye assise in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen daminɛna mun ye décembre kalo tile 11 a daminɛna yɔrɔ jumɛn mun ye commune cercle fo ka taa bila mun ye jamana wɛrɛ minnu ka lasigidenw ma an fɛ ɲa minnu bɛɛ lajɛlen la tagamana région kɔnɔnaw o nin kɛra yen bɛɛ lajɛlen na a jateminɛ k'a lajɛ gɛlɛya jumɛn de bɛ malidenw kan an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna la cogo min na Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye Menaka ani Kidal olu dɔrɔn de san ko mun ye assise a baaraw ma se ka kɛ yen ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye Bamantu taara baara in ka taa sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ kosɛbɛ Fatigiba mun ye Musa Soɲɔn Kamara Musa Kodi a ko mun sigikafɔ mun n'a bɔra bolodala tan mun ye nin tile 3 in na n'a kun cɛra kunu i n'a fɔ i bɔra k'i da dɔ la cogo min na siga t'a la ko bɛn kɛra mun kan o de kalo 6 ni ka n'a bila san 5 o la o tun ye transition a kun t'a la ko a ka taa o la nka Fatigiba a ko o miirina n'o hakilina mun taalen filɛ nin ye ɲɛma ko a bɛ sɔn ka kɛ sababu ye mun ye ka na ni gɛlɛya dɔ yɛrɛ ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la fo ka taa bila mun ye diɲɛ maa yɛrɛ kelen bɛ ka ɲɛngili bere mun ta o bere kɔrɔta ni ka anw sɛgɛrɛ o bere ko a bɛ sɔn an sɔrɔ Fatigiba mun ye Musa Soɲɔn Kamara a ko n'a nana jamana in yɛrɛ kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jɛkulu dɔw farala ɲɔgɔn ma an ko mun ma ko cadre d'échange pour une transition réussie i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye parti politique caman de b'a a kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen ye mun ye nin assise mun na a baara boloda la u si ma sɔn ka taa a kɛnɛ o kan Fatigiba ka fɔ la o sababu kɛ u bɛɛ lajɛlen hakilinata ni u miirinata ye fɛn min ye o transition in ko dɔ kana fara a kuntala janya kan o laɲini kɛra ka bɛn mun ye février kalo tile 27 ma ko mun ye kalata ko a ka kɛ o waati Fatigiba ka fɔ la a ko hali bi o jɛkulu a ɲɛ minɛlen don maa min bolo o de Boubacar Ture ta ye Boubacar Ture ta RPM tɔnden tɛ wa RPM ɲɛmaaya o kalifalen don a la bi a y'a jira k'a fɔ ko nin miirina min o taara assise in kɛnɛ kan fɛn dɔ k'u tɛna jɛn n'a ye bi wa u tɛna jɛn n'a ye sini wa ko a kɔlɔlɔ tan tɛ Fatigiba ka fɔ la hali bi n'o bɔra i bɛ na ye k'a fɔ ko hali bi parti politique caman de bɛ jamana in kɔnɔ n'a fɔra min ye société civile la u bɛɛ lajɛlen bɛ kelen bɛ ka guwara da ka ɲɛsin mun ye transition a kuntala o jɛnya o kan n'o bɔra yen mun ye di marifatigi kɔrɔw n'a bɛ an ni marifatigi kɔrɔ minnu y'an bolo nɔ bila sɛbɛnna accord d'Alger olu fana kelen bɛ ka nin sigikafɔ in y'a sɛbɛkɔrɔ boycotté Fatigiba ka fɔ la o sababu kɛ olu yɛrɛ ta yɔrɔ ye fɛn jumɛn ye nin sigikafɔ in kɔnɔna la bɛnkan ka k'a fɔ ko mun ye bɛnkan sɛbɛn duguci sɛbɛn min n'o labɛnna an n'olu ni ɲɔgɔn cɛla la ko a ka kalan kura ye o dun ye fɛn minnu tɛna jɛn n'a ye bi ko n'u tɛna jɛn n'a ye sini a bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni mankan fana an n'olu cɛ Fatigiba ka fɔ la a ko n'an taara mun ye diɲɛ yɛrɛ bunakun kan CEDEAO kɔtɛ wa suba tɔn olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko min ye kalo 18 ko an kana tɛmɛ o kan cogoya si la kalo 18 o baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka ban bi décembre kalo tile 31 yɛrɛ la o siratigɛ de la i bɛna ye k'a fɔ an ka minisiri mun bɛ yen n'o ka baara bɛnnen don anw ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma de Ablaye Diop ye fo ka taa fara mun ye Zeyni Mulayi ni paneli mun n'o sigira ka mun ye sigikafɔ in ko o labɛn ɲɛma n'o y'a sɔrɔ o tɛ pankuru kɔnɔ ka taa mun ye Akara o siga t'a la ko sini walima bi y'a k'u bɛ sɔn ka taa Akara koyi n'a kɛra fɛn mun kan ni ka to o kuma o sɛbɛn ni ka taa a bugunatigɛ ka taa di mun ye CEDEAO maaw kɔni u ma Fatigiba kɔni ka fɔlɔ hali wɛrɛ ti CEDEAO yɛrɛ kɔni kɔnɔ an mana fɛn fɛn min kɛ an bɛ boli k'aw sɛgɛrɛ an bɛ taa da aw ɲɛ aw kan ka taa jira aw la mais o n'a ta bɛɛ aw kalikan de ye k'aw t'an to yen a b'a minɛ k'an di Emmanuel Macron ma an bɛ CEDEAO jamana ɲɛmaa n'o ye kabakomɔgɔw ye sa aw bɛ Macron ka baara de la aw bɛ jamanadenw de kɔ wa ou bien aw bɛ Macron u bɛ Macron de kɔ an mana fɛn fɛn min kɛ an bɛ boli ka taa da fɔ a ɲɛna o bɛɛ la ko a ye bɔ Macron nɔfɛ a ka bɔ jamana politique maajuguw nɔfɛ a banna a ye tugu jamana kɔnɔdenw nɔfɛ sa a banna yala u ka taa kɛ jagoya gâteau tigɛ ni anniversaire ye dɛ Balugu a banna a bɛ taa a fata k'a don gâteau la ni a y'o di ne ma o tɛ ko dɔ a banna u tɛ foyi la o kɔ gosugu ye kosɛbɛ Fatigiba ka fɔ la mun ye Musa Soɲɔn Kamara i bɛ tila ka bonida 2 ɲini ka di yan n'u bɛ taa u ka taa ni u fɛ awɔ a bɛ ɲɛnabɔ Nana Ado Akufo to kama a tɛ se ne la ne ɲɛ tɛ président ninnu na ayi ninnu kɔni tɛ se la sa ne bɛ siran président kelen min ɲɛ o ye min kɛ o kɔni ye an ka patron ye sabu Gawusu ale de tɛmɛlen don a na dɛ ale ye 12e dan de ye a bɛɛ ni Ala na dilan cɛ Vladimir Poutine ye 12e dan de ye noir a ma ɲi dɛ ayi na n ko ale de bi pa layi a bɛ tɛgɛ fɔ kulokɔrɔla la ale kɔni a sen n dɔgɔ Ala ka n'i ci k'i k'a kan
hali ka boka bi kolon no ko wallahi ko so abiti foki nyina yere ko na ala che bismillah foki fie fatrika ba mu Musa Salon Kamara ako mu ye bengara femu konin kan sigata la ni bengai ko sibiri natai ba ngan sigina ka fo no yere shinye ako sida ma ku be songwa nyangali bere ninga ajigine bismillah ko songwa nyangali bere konin ka ajigine bismillah o sabu ga wiye sigia fo mun ke de sabu kalo kleta ane flat temani ni jera ka o fe wala ni te dore ko mu ye kalata ko akana ba adugo khoro ko shila na bora adugo khoro ko mu ye nyangali bere ku ba ta ka on sigere saka ko sirafe ko fancha man sirafe ku ba ta ka on sigere wa on nyangali bere nyama abena faramu yo ko nyangali koro ka uye nyangali koro mu ko ta ka nga ma keme ani ma bina ni kono don ku sigere ko nyangali koro ko abe sokona faro kan aywa bashite so mana na anya sabaga bo independent ale kono Musa Salon Kamara ale kalim kala tigi man ma ga nyama ibunya obala ndo bunya jaranye ga barika ndo wanye min voli mana yo ko hakli toala gausu ibella be on sabati 20 80 31 31 ni ala sona ma soni nega juru ambena labla bo ambanga auditeuru mali kono ani mali koka be ka bonne heureuse année ango ke ka wati toni ango ke ko dafa ngaya na anga do kono minya awai kado hali bi ambita madu degoga kono émission keba amba foka wali man do be kuma so ngonnana soir de bomako ndo kuma kembe akono maminga fasido o Umaru Ongoy bay kono dedu do kono de ma kalanka se faux journal sebema e jaba o ye jaba boro kashile o siratigala siga so ana lamini be ndogo kado katemo fe katanti kai minye kulukoro ani ombori ndogo minya awai kado attack mo oluko ni be ka shuru chuko bela nyeshi awai kado aunga jamana imma do wala tede minya awai kado bomancho wala tikila mo ko ni kemba ka hirke aunga muga ani nani kono o be klike ofo o yebinga ni wala ta kanyeshi ni ndugu bema ako bila mimbe mimbora kono so ba shishegi olu bonena unina olu vla ojogira fla mobli fla o kena kado bomancho wala tikila mo fe chumi ngoni yera uketo utara ni minu ye kataka minu to obita fo ma bisaba anikele kado oshula do Umar Ongoy ba ajira ko lakana aunga jamana kono awai kado akobe ka bisi basa bu niye jatimineke minye ler dama ni nyonje aga mine koronvela fe na tifo en fonver ataki koni akera ka mine minye awai kado ataki flafu nani kado ka foko dekera o machwala atikila mo koni wulika joke kunyeshi aunga surasu dema ta bingani wala ataka nyeshi ulma ni ngo ingera wati minni awai kado irsila ka ukam digide do be minu karamo ba do be minu nana kana kubina aun kalam ka aunga surasu ku digi yalla su bisika jo abana firge bako ako kalo kle muga adi kono do awai kado décembre kolo 2021 minye fama lumbu ka zone min ben nara région de Kulikoro ngo surasu bingani wala tara ka nyeshuma akara minya awai kado communiqué do oyo sebentia ka jira ka fo minya nga sorosu ma nani fo ka ta se ma shegi olu koni bonena unina awulum vla jugira mobile fla o chena minya awai kado bingani wala tikila mo fe ma bisaba anikele su de yira awai kado bulengo nuka su toy patrike bako ni ndongelena brigade territorial mimbe na be awai kado jaza ameriko fo na fle ne nyina région de Sikaso bingani wala tikila mo ye awai kado ko ta kanyeshi ofana ma wajira la ka fo ku me moto de bala o keneka gendarmerie weta douala ni ka cheni wera utaka nyeshi awma ko budobe uyo jeni no e mobile doy marfo ni awai kado jile parbalo ni minando ma ni moto do awai kado ku tarani ului Mercedes dok mbe ku tarani uyenga kofe Mercedes nyena awai kado utara ka uto abana bako ako halibi kalo klimuga ani korono gelengo poste de sécurité mimbe na be kita ko flene région de Kay bingani wala tikela mo ye bingani taka nyeshi ofama awai kado ka yoro bela jelle ka jeni ka sukono minanke kenema minaye ofana ifenye femi na kera awai kado na kera tsowe mawdu sukashi musodobe awai mahafla de jugira musodo awai kado obe ala tele bako ako mami yen ngma info kitayera awai kado a chef de poste aleka kuma kando ay interview dodi journal doma ajira ka fo halibi jando nyerela akoroko kai ambe bara ni wulika jow ni chesuru la watimi wagner ko kuma o kuma obise na watimi jugu bu so halibi ko nyeshi awma akita do wara ko koy fangan chesri angan tro di nyoma do dakleve ka bo dakleve masiri fle Umaru Ongoy baka fasiri do min yi soir de Bamako o kabido boli ibunya bala bunya jaranye nyama ne soir de Bamako ni ale bla nouvelle horizon ne bale samaka bunya demba konte ale de kumalendu abena tamuyo kono ni nyeke be jugu nyama sigatala aba fanti ke walai ko munye Isa ka ujim munya anona bla ko koni ko sigira muye sente kono akera abana Fatika baka fola ako muye jamana fama nobe president Hashim Koita Kofo muye Isa ka ujumi aya nona bla muye sente kono majo ne ayoke ka anona bla de muye abla sisi Isa ka ujum bora e peu pour remplacer
ndogo kai abana Mamadou Sangare Mamadou Singare aka message ndara kanga fuli bayi Useni Diallo ka le fana fo Tenemba Sisoko ambe fuli la sama Mohamed Sisoko salamu alaikum bismillah nyama muye fasirge baye dema konte dema kodi ako muye jamana fama no Ashimi Kotaye aye digara konenta muye December ko kile mugani shegin temane bara imbike o ka ira ka foko muye Ablaye Cissé na ale kofura ale ye jago kela ko nyama do koni ye ango jago kela ko jekulumbe nanga mako collectif national des acteurs de marché au Mali nyama ya kalfale no muye Ablaye Cissé ma Ablaye Cissé ale na bla muye Isa ka ujuma ale no na bla fatire ba ka fola fo mene iko kumbe chaindo awe ba do jaay soma ina mbadon ko so mbadon mbabla don ko jugo ko so awo munya Ablaye Cissé fatriga ba ka fola ko anana munya Isa ka ujum ko ni kana anona bla fatriga ba ako ko kabi munya 4e vice président de la CNT no ko fora Isa ka ujum tewa kabini abora munya CNT ko nala munya akani danga nani na ko ajora ko aglonen kundo kaibe na ka fo jora ko ni aboglonen bora ko sabuga munya sigila ataraka di mama no de Ablaye Cissé fatriga ba ka fola akodi ako munya Isa ka ujum jekulumi ra babolo nanko mako ACRT fasoka wele ibe na ka fo o munya abara abolo bora bara bela jelena jamana fama o fe o masro dora fe munya awolele mungara kiri buna kun kana ka o sabuga kwa ye dangare jamana la garangala munya jamana prime ministry kwa kele mega mafianta ko sigara ko sobe o sira tigara la o munya Isa ka ujum atra ira soro munya ko nanu ni nwanchala la amanya mungo ko agena ka bomu sente ira o konna wala o kera fatika ba munya dema konti ako ni do Isa ka ujum jatem na ka laje mado mamun konna kunye demeta kosobe ninga anga jamana fama ninga asigare muye jamana fama usina ka twala tinro ka sinaka pigiri kala ka panguliti abana fatika ba ka fola albi mwanjana ako ko sabuga muye Isa ka ujum ako ka be munye president fe na president na premier ministre atefe ko to ere me aklula o ye fanye femu na te famia to shila na manya ka fo muye mwanda de depo ataraka da Isa ka ujum ga wati temono na muye sente ale wuli ka joko ni ko ke ko sabuga ko ni dugai masuka iba fo ko wuli ka bo an suga sente mayo wuli ka joko muye ka ujum ni boda obeseka di amatomna fatika ba ka fola ako siga ko ni tala muye colonel Ashimi Koita jamana fama ko anni Isa ka ujum ya ko furu ko asara ko furu ko niya sebe ko sale bugo sabuga munya annona blala munya Ablaye Cissé o fe fatriga ba ka fola albi Ashimi ka tinde ko sobe awo fatriga ba ka fola ako munya Imam Mahmoud Digo abura ngengoni ko annona blala de annona blala munya Ablaye Cissé fe Ablaye Cissé ale na tay ko ni sigi munya ka ujum abara sigiro la ni ngale mun no be kasisa munya 4e vice président mun kalfale no ala o 4e vice président o nyama danga nanina o de bena kalfa munya Ablaye Cissé lawa ni ngale to min ko ni ko abe fasilo so mara na anya sama ka bo munya nouvelle horizon ale kono e ma konte ale kalim kaltigi mar may ga nyama ibunya obala ndogo basila bifoka wali mando na ani wati adama jara rubo tambura kanga fulibe ka nyeshu bema ni wati na wati be katade so labe una sabatira soni be ambe denga juru amba labla o tewa o panyana nga labla sa ndogo minye kangarda ka so wuli ka bon donga fasiri la ya jara ale ka fasiri do ko ni nyem mobile do siga na mobile do siga kera la kosobe sabu a falen do chonjo minya awai kado perem barawla no be explosive ko fo mobile ni a falen do ula awai kada kunjina yoro minga ko ye motidi o kuma minya awai kado arme no ba nga chedon ko fo ko lu ko ni kemma ka wuli ka joke kosobe awai kado ka yoro bela jili mine kado ku haklitu yere la akodi strategela la ya jara ko minyi awai kado ni mobile siga kele do ala ka fo explosive ko de kembe ka sojo ki ka do muti awai kado o famela la ko ni jati mineke forces armées et de sécurité ulu ko ni awai kado jolembu chesinga ni watina ke bulo yere jolembu ka ni watina kuma imvora ko wuli ko jo ashima korashi ni watla ban ko ndala ni jamanja bulo min fleni fasiri awai kado ko ni kuma na kan ko sobe ka yira ka fo minyi wuli ka jo su do be ko ka ke an nofe ga minya anga chedoye ndo ko wuli le du chesile min bi se ka tu gele akana chaya kuma halibi agele ngana kere halibi minya awai kado ka fo an vanai bomo ko yano 31 anga na nyina nyira ko de yando nyira la koroko kai wallahi anga na nyina nyira ko wallahi anga na nyina ko de anga haklito nyira la an nyira minye population ande bi se ka surasu deme o ka bara ake ko nyumana anga don ka fo ambe jamana kono jamana minni awai kado wuli ka josu bekele do anofa tous les moyens sont bons occasion be kan yalla se ka bien ta ka
k'a turana wallahi donc o ɲuman ye min ye an de kan k'an farati an de kan k'an cogo dɔn an yɛrɛ la denmisɛnninw ka ɲɔgɔn dalajɛ awa a ma fɔ a ti kɛ dɛ ayi o k'u ka tulonkɛw n'u ka fɛnw kɛ k'a ɲɔgɔn k'an hakili to an yɛrɛ la an ka hakili to an yɛrɛ la ayiwa ko dɛ ala k'an ni sababa bɛn amin ala k'an kisi k'an tanga yarabi ama ne ma i y'a fɔ cogo min na an b'a fɔ ko ala k'an kisi k'an tanga mun ye Zumana Kɔrɔkɔsi ye mun ye a fana bɛ baara kɛ ni ma fili radio IPFAN na an bɛ foli ta ni ka a fana sɛgɛrɛ nin waati la ne ma waati kɔni an t'a lajɛ nafa Goyita fana bɛ fo k'a waleɲuman dɔn an kana ɲina an kɔrɔkɛ kɔ a y'a ka i ka dɔn a na kɛ a tulo b'an nin waati na Sénar le grand bureau a ko bonne et heureuse année i ka dɔn Nura FM baarakɛla bɛɛ a ye bonne et heureuse année a y'o souhaité an bɛɛ lajɛlen tuma a diyara n ye a bɛnna ma an kɔrɔkɛ don tuma hali bi a ye taa aw ka mobiliw n'aw ka bolifɛnw tɔw ani aw yɛrɛbakun a n'aw ka cakɛdaw fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka assurer a ye taa assurance Sénar agence Médina kosɛbɛ siga t'a la ala k'an ni sababa amin Gawusu Keita o kumana sa bete bi ta in e ko gafew an tɛna ɲɔngiri yan ɲɔ ka ca